An balimaw ni yakuma an b'a dɔnniya k'a fɔ ko MINUSMA n'o ye ONU ka kɛlɛkɛjɛkulu ye olu bɔra maramafɛn juguba dɔw kan Kidali mara kɔnɔna na o maramafɛn jugu ninnu olu sɔrɔla Kidali kɔrɔnyanfan de fɛ hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ko Kidali kɔrɔnyanfan fɛ yen de CMA ale ni Gacia n'olu ye groupe armé minnu ye accord signé gouvernement fɛ olu delila ka kari ɲɔgɔn na yɔrɔ min na dɔgɔkun jan tɛmɛnen ninnu na o kɔni o maramafɛn ninnu sɔrɔla yen fanfɛla ninnu na o maramafɛn ninnu kɔnɔ marifaw b'a la lance-roquettes b'a la ani munitions n'u ye marifakisɛw ye o caman kɔni o b'a la MINUSMA y'o yira communiqué dɔ la o kɔni o maramafɛn minnu sɔrɔla a ma se ka dɔn mɔgɔ minnu t'a don nka an kɔni b'a yirala k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw ko k'olu kɔni bɛ a ko kunna hali bi ni fɛn wɛrɛw bɛ yen k'olu bɛ olu labɔ o cogoya la cogoya min na nka hali o hukumu kelen kɔnɔna na groupe armé min bɛ yen ni a tɔgɔ ye ko Alliance nationale pour la sauvegarde de l'identité et la restauration de la justice n'o ye groupe armé wɛrɛ ye min fɛnɛ créera a ma mɛn kosɛbɛ a créera juin kalo yɛrɛ de kɔnɔ juin kalo tɛmɛnen de kɔnɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka mouvement la ko furufu dɔ olu kɔni tilalen don fɔlɔ olu tilalen o ma bɔ dɔwɛrɛ la mouvement in chef ba a n'a ka dankan olu kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ tuguni Sidi Bekayi Sise ni o ye dankan ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ dɔ in ka ko la tuguni k'ale kɔni bɔra ale fɛnɛ bɛ bɔ ale n'a ka kɛlɛkɛcɛ 200 k'olu kɔni bɛ bɔ o mouvement in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ ko chef ba n'o ye Umar Aljana ye ko ale kɔni ni mouvement djihadiste n'olu ye djihadiste minnu bɛ yen olu ko ko fo ka sariya sigi Mali kɔnɔ ko o kɔni ni olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ kuma la kɔni ale kɔni y'o de yira k'a fɔ nka dɔ in min ye Umar Aljana ye ale kɔni y'a fɔ ko o ko tɛ tiɲɛ ye ko nin bɛ ka nin kuma min fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ k'a bɛ ka bɔ dɔrɔn ka taa k'a yɛrɛ a ka minnu b'a bolo o b'a yɛrɛ bolo sinon Bekayi kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni ka bɔli tɛ kun wɛrɛ ye ko o kɔ wa k'ale kɔni bɛ tugu gouvernement kɔ ani mouvement signataire minnu ye accord signé walasa ko bɛn ka sigi Mali kɔnɔna na Umar Aljana Sidi Bekayi y'o fɔ a ka kuma kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'ale n'a ka mɔgɔw kɔni bɛ taa nka mɔgɔ kodɔnna caman kɔni ɲininkara olu y'a fɔ ko nin ko in kɔni ko a man ka ɲini yɔrɔ wɛrɛ ko ninnu fila kɔni u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ dɔrɔn ko o ɲɔgɔn kan fɔbaliya in de y'a to kɔni k'u bɛnnen tɛ kow la ko de y'a sɔrɔ k'u kɔni bɔra ɲɔgɔn na o kɔni hali bi janni an ka a kuma jɔnen yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ni kibaruya fila de b'an bolo k'a lase aw ma a ni ce aw ka kulomajɔ la.